sɔrɔ diɲɛ laban in n'an bɛ lahala min na mɔgɔ dɔ bɛ u b'a sɔrɔ kabila b'u yɛrɛ tigɛ ka bɔ e la u b'u bɛ kɛlɛ ta ka juguya ta k'i sɛgɛrɛ i ka diina kama e bɛ o sunji tugu cogo di mɔgɔ o mɔgɔ n'u ye e kɛlɛ dɛ ka juguya ta k'i sɛgɛrɛ i ka diina de kama e ka seko ye min ye k'a kɛ olu ye ɲuman ye sinji tugu i b'o kɛ olu min ye e juguya k'i kɛlɛ ni sinji tugu min ka ta i ma i m'a kɛ olu de bɛ jate sisan sinji tigɛlaw mais e kan'i yɛrɛ tigɛ ka b'o la fɔlɔ parce que dɔ nana ciden ma a ko balima suuru dɔw bɛ ne bolo ne bɛ ɲumanya kɛ olu ye olu bɛ juguman kɛ ne ma ne bɛ nɔgɔya kɛ ka taa olu ma olu bɛ gɛlɛya ta ka ne sɛgɛrɛ ne bɛ ni u cɛ tugu olu b'a tigɛ awa ciden ko e ka continuer e ye ko fɔ ni o cogo dɔ lɛ continuer i ka ko in na i ka sinji tugu ne bɛ min kɛ e ka continuer a la ala ta wuli a bɛ e de dɛmɛ u kan awa u bɛ e ka hakɛ tiɲɛ min fana ma e bɛ u ka hakɛw dafa olu bɛ e ka hakɛw tiɲɛ e bɛ sinji tugu e ni u cɛ olu b'a tigɛ junubu de b'o la a bɛ komi buguri kalama buguri jɛma kalama i b'a kɛ k'o de bɔ u kan u ka junubu mais a ko toujours e ka continuer e y'a fɔ cogo min ka continuer o la nin na ni u ye e juguya i ka diina ni fɛn kama toujours ala ye sinji tugu min bila e ka taa u ma i b'o kɛ mais min ye u bɛ bidiya ko minnu na u bɛ ala sɔsɔ ko minnu na u bɛ fasiri baara minnu na i tɛ fara ka olu la ala sɔsɔ ni bidiya ninnu kana faru ka olu la mais a ka diɲɛ ko tɔw a b'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ mais min ye diina ko ni fɛnw ye i bɛ yɛrɛ tigɛ ka bɔ o la diina ko la i tɛ faru ka u ka bidiyaw kɛli la i tɛ faru ka n'u bɛ ala sɔsɔ ni junubu min i tɛ faru ka o la mais a ka kabila wa kɔnɔna la diɲɛ ko minnu b'a ni ɲɔgɔn cɛ a b'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ ko wa dɔ ko ale b'a fɛ ka muso dɔ furu ko muso in ko a ka somɔgɔw ma sɔn ka di ale ma ko jɔn ka kalan kɛ ko muso in de bɛ kalan kɛ ko muso bɛ kalan kɛ ko k'a sɔrɔ tun b'a fɛ ka muso in di mɔgɔ wɛrɛ de ma musow ma sɔn ma mais ale y'a ɲini ko muso in bɛ kalan de la a tɛ se ka di ale ma an bɛ mun fɔ bangebaga minnu b'u denmuso bali kana furu k'u bɛ kalan da mais kɔnɔnadiya juman k'u ye fɔlɔ i bɛ se k'a kɛ u ma sɔn e ka furu de ma u ye kalan fɔ sinon e yɛrɛ ko tun b'a fɛ ka di dɔw ma mais e ko e b'a ɲini ko a bɛ kalan na i b'a sɔrɔ bɔcogo de ye nin ye u bɛ lahalaw dɔw dɔn e ka lahala la u bɛ u bolo anw man ka don nin ka furu la parce que walijuw fana an k'a dɔn ala ye ko d'u ma kɔrɔsili de la walijuw fana ko d'u ma u ka masalaha bɛ min na u bɛ tɔgɔ de fɛ dɛ n delila ka ibunu bazi lezina daima ka kuma fɔ yan u ko n'i ye mɔgɔw dɔw ka denmuso ɲini kabila dɔw u y'u den ɲini u ma sɔn k'a di e ma e kan'u datigɛ u la dɛ k'olu ye kojugu kɛ dɛ a ko parce que u fana b'u ka masalaha de lajɛ u n'u ka denmuso ni muso min walijiya b'u bolo u ka masalaha bɛ yɔrɔ min u ka diina n'u ka diɲɛko la u bɛ dɔgɔ yɔrɔ de la n'u ka masalaha tɛ yɔrɔ min yɔrɔ dɔ b'u bolo u ka ba ka dɔgɔ yɔrɔ la n'u ma di e ma e fana kana jateminɛ ko jalaki b'o la janko e k'a fɔ k'an ka nasiha k'u ye i ka nin don fɔlɔ u ka a walijuya duuru ma dɛ lejina daima ko n'u y'a ɲini u fɛ u y'a di ma fule mais n'i ye kabila min denmuso ɲini u m'u denmuso d'u ma kan'u datigɛ u la dɛ k'u kɛlɛ dɛ u bɛ k'u juguya dɛ u ka hakɛ de don u fana b'u ka masalaha de lajɛ u ka masalaha bɛ min na u bɛ dɔn u ka masalaha tɛ min na u tɛ dɔn i kan'o jateminɛ k'u ye juguya kɛ e la k'i bɛ datigɛ u la o faamu fɔlɔ
Bon fulana gorobani la ambe minfo chidenya minfo musokoni ija ataku man taridawuna dinahu wa khuluquhu fajawijuhu wa illa takunu fitnatun wa fasadun kabirun fi riwayati wa fasadun aharidi chiden ko nim mo na wuma kawde musonyi ube musomi wolijo ya bawu bolo a jogo kanyi a dina kanyi ayem muso dama ayem muso indama chiden ko nama oke abeke fitina jigudugu koloka anyi chinyali ba wala muso ka worijo kan nim famu muso yoro simanyi muso makache labo muso kam masirina ka yoro nyuma simateme aka chesoro aka ke furuke bolo ode ba ka kalanye ode be fembenya ode ato ciden ko ya masara shabab mun sata minkum alba'ata falyatajawaz ciden ko fonnan kaw jama'a nim mo minye sesoro chema se biye be se ka muso furu jonna awa don ko ne hadise musulmanu fana be dola fonan kai muso fana ni musulmani min ne ce soro a jogo kana dina kanyi in furama jonna kalan kani balide muso har lazina daima ibn bazi sheikh salih fawzani ibn usaymin nunum be uyunyi nin kan nin koyna ni muso ye ce soro aka kontina aka kalande lawa ube aka furude ubbe ko de muso kam masalaha be minna ni muso koni ye ce soro ni yere yado nin furula cema nka kala anin ka furu u bebe se kata nyogon fe furu ibe kontine ka kala na me ni yere yado ko fula fule ka nyogon sorena ngana kontine ka kala na ube na furu parce que nin furu na kalante sika kontine kalambila ko kalambila ika furu donc ciden ka konnan jayo de ciden yo konnan jade ke fonnan ka wuye ni ce eye se soro be sika muso furu musomani fana ni ye ke soro ifuru muso akana muso ka ewa furu bali bube kalana koni muso min kono tinyana kono atinyana ika salli ko be ke chogodi kono tinyali chogo ya fula bala ni kono tinyana kalo kele kalo fula kalo saba ɲɔgɔnna kalo kele kalo fula kono tiɲɛna olu de la nin kono tiɲɛ joli min bɛ bɔ i bɛ salli n'a ye dɛ nin ye tiɲɛli joli de damul fasad nin ye tiɲɛli joli de nin tɛ jate bange joli ye mais ni kono tiɲɛna a y'a sɔrɔ de kono min tiɲɛna den bɔra hadamaden sawuraw dafalen bɛ den na hadamaden sawuraw dafalen bɛ den na ni den bɔra hadamaden sawuraw dafalen b'a la hari naani ni mana o la joli min bɛ bɔ nin na bange joli don joli min bɛ bɔ nin na bange joli don donc o la i tɛ salli n'o ye i bɛ a makɔnɔ de fo a ka tigɛ dɔɔnikɛbaw ko hadamaden dali bɛ dafa ka caya wahidu wa samanina don bi segi ni kɛlɛ ɲɔgɔnna hadamaden bɛ se ka sawura ba de bɛ kɔnɔ bi segi ni kɛlɛ tile bi segi ni kɛlɛ wahidu wa samanina tile bi segi ni kɛlɛ ka caya ni kɔnɔ y'o sɔrɔ hadamaden bɛ tarase sawuraw hadamaden sawuraw bɛ kɛ den na denso kɔnɔ donc o la dɔɔnikɛbaw ko ni den min kɔnɔ min tiɲɛna den bɔra sawuraw b'a la hari ni nin t'a la sawuraw b'a la joli min bɛ bɔ o ye bange joli i tɛ salli n'a ye i b'a kɔnɔ de fɔ a ka tigɛ mais ni joli kuru de bɔra dɔrɔn ou bien sogobu de bɔra dɔrɔn kɔnɔ tiɲɛna joli dɔrɔn de bɔra ou bien sogobu de bɔra min bɔra i kɔnɔ hadamaden sawura si t'a la a hadamadenya yɛrɛ tɛ dɔn joli min bɛ bɔ o la bange joli t'o yɛrɛ o ye tiɲɛli joli de ye o tɛ bali salli ni sunna bon ko ne sawuraw bɛ fana bɛ dafara an ko tile 80 kɛlɛ ka caya den bɛ sawuraw bɛ dafa ba de bɛ kɔnɔ denso kɔnɔ bon ni kɔɲɔ tiɲɛna o la sawuraw b'a la bange jeli don mais yala den
hadamadenya kiri be dama wa min ye ka ko ka kasanke ka sallaka ka denkundi saka faga ka togo wele la hadamaden kiri taabolo fo a ka dafa kalo naani ni kono dafara kalo naani de ciiden ko ala be malikiya ɲamariya a kan nin fiɲɛ ka kala ni kono dafara kalo naani fana kɔfɛ ni kono min tiɲɛna ni den bɔra hari naani nin mana nin kɛra hadamaden ye parce que ciiden ko nin fiɲɛra ka kara o kɛra hadamaden ye wala hadamaden kiri be o de bolo togo be wele ala a be ko an ba kasanke an be taa su dɔ kaburu sow de la an be sallaka hari ni nɔgɔya bi ye i b'a denkundi saga faga o ye de ni kalo naani dafara mais ni kalo naani ma dafa kalo sabaw n'a ɲɔgɔnnaw ou bien 81 n'a ɲɔgɔnna sawuraw dafara bɔra nin t'a la hadamadenya kiri t'o bolo hadamaden kiri t'o bolo ko duwaw al-istiftahi mana ni donna salli la sani ka kalan damina duwaw dɔ bɛ fɔ u b'a fɔ salli dayɛlɛ di duwaw ko o kan ka fɔ yɔrɔ juma duwaw al-istiftahi bɛ fɔ de kabaru kɔfɛ n'i ye kabaru fili de i bɛ duwaw in fɔ n'i ye duwaw in fɔ dɔ subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka subhanaka allahumma rabbuna bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka do in fana he wajhatu wajhin kata nunu fulai ya kelen kai abe fo kabaru kofere ni kabaru kede ibe du'a wuli sultahi fo o folen kofe bo ni ba fe kana kalanda mine ba fo a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ibe alhamdulillah kala wala kabaru kofe de ale be fo bon ko yala nafila salli joli be nafila ka salli korta te nafila la nafila salli korta tala salli korta be farda de nofe bon comme min قل يا أيها الكافرون أن يقول هو الله أحد قدومك فجر أركان فلالا باسي بالا وباسي تالا شيدين كو وكا كلا فجر أركان فلالا من نيو بنيو كورو أودي كاني parce نونو يسونا يكو فو مي ewa sora wore fana fo شيدين كو وقتو دولا يبسي كو ولو فو مي هاري نمو من دوميرا وكا باسي تيكا ساليلا فاقروا ما استيسر من القرآن bo ko wari kun tigele munun be doni ka baw ye fatawa ke wari kun tigele munun fulenye ni sefa munun fulenye wari gana sina ube wari ewa papela ma wari biye a kun tigera ube a korola doni ka baw ko ni sefa togo de be fura bela ube du ate daga u ka fale ka caya nyogonye bo ko ni abe e bolo ba ke togo de tana e bankila ibe tana e banki de la banki ba minaw don ke ko ni tara na e banki la ulu ya fale ku dala kenya alhamdulillah nu banki ye fenti gala fenti e kanina donc o be banki de ka wala ko be tana e banki de la ma famu bo ko ewa minye ni e ba fe ka ewa barada do sorobe konkuru de ke ni be do konkuru yorola o ba fo muso fu ki nyeda de bo be do darulo de do darura la bara da kacaminte
fo ni be do bara min na fo ikala aka ala soso de foro ka haramu ke de foro bara dagalen kacha uma ninde darurai o bara da toy bon ko ni kardande segesere do fengo fendiloro be famaw de la ni famaw yi jakwa kam min kede o do na karabali de la ate kuma dagariye de ma do na karabali da min ni nana famaw de ma u ko foika ewa aboy nyana u ko laje o ta kera karabali iba boni karabali boloka illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnu bil iman famaw tabe do karabali le da bo nu ote ate daga ni saudi ko mufti no yu nyine ka minye hari hiju passeport ni few fo ikinye da bo sino passeport te bo ko ate be mo kinye da bo kama ko be passeport nyine ni kardante nyine na ulu be fatawa ke noye mais an ka jamana komi akera ni ma ke yoro mi be se ka doya mo kani yere di doya ma doya lima mo be yere kana ke sabo ka kungo do bika ulu do na karabali kono ibu ko ni karabali e ni min be faamaw de bolo ka faamaw de renya mariala ibo o ke ni karabali boroy ka ke ko mi karabala sino te ko mi sariya ngula daga ye bo ko ala kan nin kenye ciden kanu ko siya la hurma ko son ninte be nonum be bonda be nambe kitabu min nabbi ambora kitabu bonda be be na kitabu tawhidila dona na cide ma dona ko ma sallahu shita aqul ako ajalitani lillahi nidda qul ma sha Allah faqat dona na cide ma ko ni ala ni sonna ni ala ni ya kanu ni ala ni ya kanu akoy ben farala de ka ko ni ala sonna dro wala nonun tebbe ala kan nin kanye ciden kanu kama ciden kanu be de ciden kanu ye bato do de me obeni ala cede o te se ka ke sababu ye ka pembo ala bolo ko abati ema e ka ciden kanu bato be ni ala cede bi sara barajila me o te se ka ke fenye ko abe fendo ala karaba ka fendo bola ka latigela ka di ema bi jahi mustafa jahi nabi aw titri ni daraja be ciden na mais ate daga eka ala delini ciden ka titri de ala ninkenya bi jahi nabi ciden ka titri ba bala de mais o titri te se ka ala karaba ka fembo ala bolo akalla tigena kan nema la ko abadi ema ala ka bo fanama o de ato ciden yere yam bali nunuma ayele tauhidi la fasa kam bali nunuma bi jahi nabi bi dai mustafa ala ni ciden ya kanu ni ala ni ciden sonna ciden yere de ka yere kanyana mayala yam bali nunu na kankana nunu fo nunu be si foli tebe ala ni kira kama ni si foli tebe e ka fo ala kama dro bon ko ni be soni tige sunna bala ba doni ke ba ko iba damina ni kinin bolo soni ibu tige o ko fe be na numa bolo la doloku fana ni kurusi nubu do ni be e wa doloki do minye e wa kinin bolo ibe se ko o folo de do dolokila ne o ni kurusi de do kinin se ibi folo kinin se folo de do ni bu bo Allah adabu sunna ika numa bolo folo de bo ni be kurusi bo numa se folo de bo samaraw fule ni be samara don sunna nana la ni be ka samaraw don ibe kinin donto kinin sien folo de be don mais u boto no man sien folo de be bo an kwamba shetu ko e wakini ka kinin bila nyefe fem bela otun kadi cidanye anyofo yuwajibuhu tayammun fi kulli shay amba setu ko kini ka kinin bila nyefe ka fenda mina ni kiniye ko tun kadi cidanye fem bela an ko fo femmi nyefe nyuguto ye mana yere sene ya una nyogona wibo le kul numay me fengo fe nyefe nyumande ka damina ni kiniye ode tun kadi cidanye
ko dolokini kulusi ibe juman folo do Allahu alam la adri donin timbolo ola yala doloki folo de bo do be kulusi folo de bo la adri bo koni mo min beta tungala ebe bagando kantige puru geleya ni tora munu be tungala kani sorobe chogodo tebe nyen ni perpere latige ya dresu inna fatawala hari doni ko ka kuma ube irisala min nandella ko fo awye hari ni tara ashawu salihu ala shaykh na tara kakka seti do ewa tilasara senna ube abdarajaq nunu abe nunu do kola fengu minye nka kantigali ke balaw kani soro tora kani soro iye kantigali ke fengure minte alay iye kantigali ke fengure minte alay men tama to lay tama no yanye nka wole ma do dula nka mogo wole uka ewa dumunike parce que mbasi ka tama ka wole ma do dula mbe tama basi tola ube mbora tama la alay nyuman nati nison jara nka ewa wole ma do tobe ka ala barikada don ke ko basi tenu me balawu kanin soro tora kanin soro o kera kantigedi kera fengure minta alay nunum be no be kera ni baraka dade ala ye tama min no ya nye donc nka mogo nison ja ka mogo so basi tola me kana dilo de aka tora de bonka tora nyoni ba yala de parce que hada maden kado foi tesra anyum mun fo hari abaka ka kitabu tawhid min kala ode ya to kitabu tawhid kanka kala ka saga ka sinya tasinya muga ambora min munna te ewa tera yorola allahumma la yati bil hasanati illa anta ولا يدفع السيئة إلا أنت ولا إله غيرك أني اللهم لا تير إلا تيرك ولا خير إلا خيرك ولا إله غيرك نونو كرموني ما نام تيجي الله موسيد تسكنا ني هيرا ني على كلام توتي فويد تورا نيوني ني على كلام توتي هيرا تي ني على كهيرا تي تورا تي ني على كتورا تي فوكا نونو دو bagan kantigali herate bagan kantigali mbolo ko abe hera sama kanayma tora nyono lite bagan kantigali bolo nim bebe ala de bolo bagan kantige de rebo kantige ko ko sogode ubo kantige ko ke barka dai alai me ka diro ka hera sama kanayma ka kantige ko ka tora nyone ka boy ka tora ta